Oni ce oni yatuma ayo bisimile DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubagaw lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa juin kalo tile 11 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni o wagati sele san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoni kan ni carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi mi yɛrɛ kɔni an ka Mali kunnafoni cakɛda kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni ho kɔni ɲagami dɔɔni yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka d'a kan tarata tɛmɛnen juin kalo tile 9 san 2026 la selikɛla tuguni k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni k'u ye kunnafoni dila Abdrahamane Keita yɛrɛ kɔni bila kaso yɛrɛ kɔnɔna ni ka mandat de dépôt da ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni Abdrahamane Keita yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni journal Le Témoin yɛrɛ kɔni k'olu ka directeur de publication yɛrɛ de kɔni don wa a yirala k'a fɔ ko don ko fɔlen na ko min yɛrɛ kɔni an ka cybercriminalité maaw ye k'u ye mandat de dépôt da ma ko fɔlen kan ni k'a datugu kaso la o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 min ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni o ye mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da journaliste wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan ni o ye Shahana Takiou yɛrɛ kɔni ye. A yirala k'a fɔ k'a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa dɔw ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don min yɛrɛ kɔni ma o de ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni ta ni k'a dogo k'a feere sɔngɔba yɛrɛ kɔni na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni cayali ye kosɛbɛ Sikaso région kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juin kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ a bɛ kan ka da gɛlɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin Sikaso sigibaa maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɛmɛ k'u ci bila ni wale in ma a b'a yir'u la k'a fɔ k'u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka wale min yɛrɛ kɔni kɛ ko wale juguba de don ka d'a kan wale yɛrɛ kɔni kɛli u bɛ ka population yɛrɛ kɔni ka lakana ko bila danger la u bɛ ka tila ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don environnement la ko yɛrɛ de kɔni na man ka dankari u ka wale la ko n'o tɛ ni bolo dara u kan min ye kɔni sanction gɛlɛn ko bɛ ta ni ka ɲɛsin u ma. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali lakana tigilamɔgɔw olu kɔni cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa min ye Mali jamana kɔnɔdenw n'olu bololafɛnw ka se ka olu ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko kari tɛmɛnen juin kalo tile 7 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Keɲeba commissariat de police ma olu kɔni opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Keɲeba localité la a yirala k'a fɔ ko commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ka ni opération ɲɛna ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni senfɛ u y'u bolo da maa naani yɛrɛ kɔni ka bolo bɛ da maa naani yɛrɛ kɔni ka wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye maramafɛnw ye o bɛ u bolo ka sɔrɔ jamana ma yamaruya yɛrɛ kɔni di u ma ne ka maramafɛn nin yɛrɛ kɔni sɔrɔ. Ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni seli an ka Mali jamana kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ décision ta ka sanga ni wagati in seli an ka Mali jamana kɔnɔ na walasa min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw ka olu ka lakana sabati o ko hukumu de la tarata tɛmɛnen juin kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali minico ministère ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ juin kalo tile 15 nata in na san 2026 fo ka taa bila septembre kalo tile 30 nata in na san 2026 ko min yɛrɛ kɔni sanu bɔli ye damada la ko baaraw yɛrɛ kɔni jɔlen don an ka Mali fantan an naani bɛɛ lajɛlen ni wagati kuntagala in kɔnɔna na an ka Mali minico ministère yɛrɛ kɔni ma décision yɛrɛ kɔni ta dɔwɛrɛ la a y'a ta walasa ka se ka damada baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ka lakana de sabati ka d'a kan ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye damada ale dafirili yɛrɛ kɔni ka teli kosɛbɛ. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛɛrɛ latigɛ la walasa san 2026 ka don san 2027 campagne agricole yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o baaraw yɛrɛ kɔni lancement kɛ walasa min yɛrɛ kɔni ni san kofɔlen yɛrɛ kɔni hali sumanw yɛrɛ kɔni ka ɲɛ kosɛbɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen juin kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya kuluba pala ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kun ye an ka conseil supérieur de l'agriculture maaw yɛrɛ kɔni ka tako 16nan yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko min an ka Mali gouvernement man bolo olu kun bɛ yen wa an ka jamana sɛnɛkɛla caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn ye kun kɛ kun de walasa salon campagne agricole yɛrɛ kɔni jaabi ɲuman minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ la ka se ka olu dɔn ale ni ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa campagne agricole nata in yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ kɛcogo ɲuman na an ka Mali jamana kɔnɔna na.
tarata tɛmɛnen juin kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni Benin ka président kura yɛrɛ kɔni ni o ye Romuald Wadani yɛrɛ kɔni ale kun bɛ teriya ale ni baara visite dɔ yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna kuma ɲɔgɔnya tɛmɛna ani an ka Mali frontière fanga ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛla ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye. Benin ka président kura yɛrɛ kɔni ka nali an ka Mali jamana kɔnɔna dɔwɛrɛ yɛrɛ kɔni tɛ hanakun ye ka teriya ale ni baara visite yɛrɛ de kɔni kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ jɛɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ Benin ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛla sira minnu fɛ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn. Ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Communiqué la min carila tarata tɛmɛnen juin kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni maison de la presse ale ni an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu caman yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ bɔ ne ka laseli kɛ Mali jamana kɔnɔ ale ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko ni tarata donya yɛrɛ kɔni na juin kalo tile 9 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni ko ye mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da journaliste Abderrahmane Keita yɛrɛ kɔni kan n'a yirala k'a fɔ ko ni journaliste yɛrɛ kɔni ye journal Le Témoin yɛrɛ kɔni ka directeur de publication yɛrɛ de kɔni maison de la presse maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔlɔ ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Abderrahmane Keita yɛrɛ kɔni ko pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw ye mandat de dépôt da ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka kun min yɛrɛ kɔni na k'o ti dɔwɛrɛ k'a yiralen don k'a fɔ ko min ni journaliste kofɔlen ye k'ale ye délit à caractère régional yɛrɛ de kɔni kɛ ni a kɔni yirala k'a fɔ k'a ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni don Mali jamana ka kelenya ale ni k'a ye atteinte au crédit de l'État yɛrɛ kɔni kɛ k'o fana tɛmɛlen kɔfɛ maa kofɔlen bɛ ka accuser fɛnba min na o de fɛnɛ ye k'a ye kunnafoniya dɔ yɛrɛ kɔni cari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka kunnafoniya min yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye ko wa a ye kunnafoniya kolon min yɛrɛ kɔni cari a ye ni kunnafoniya in yɛrɛ kɔni cari walasa ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ kunnafoniya in yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka da la k'a kɛ i n'a fɔ kunnafoniya in kɔni ye tiɲɛ ka sɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni tɛ ko ni accusation ba ninnu yɛrɛ de kɔni ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko min ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni ko ye mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da ni journaliste in kan ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Abderrahmane Keita yɛrɛ kɔni ko ale ka jugement yɛrɛ kɔni nana kɛ utukalo tile 17 nata in na san 2026 an ka Mali jamana kɔnɔna na maison de la presse maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔlɔ ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité procureur ka décision yɛrɛ kɔni mɛn ko nka o n'a ta olu kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni k'u jɔrɔlen don kosɛbɛ ka d'a kan ko an ka Mali jamana kunnafonidila dɔ yɛrɛ kɔni minɛlen don ni k'a datugu kaso la wa maison de la presse maaw yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'olu cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni ye liberté de la presse liberté d'expression fo ka taa se droit à l'information yɛrɛ kɔni ma k'olu cɛsirilen don ni fɛnba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka labato Mali jamana kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye jamana kunnafonidilaw olu ka se u ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni di lafiya ani lakana kɔnɔna na maison de la presse maaw bɛ wele mada kɛ ni ka ɲɛsin cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ni journaliste kofɔlen yɛrɛ kɔni a hakɛ yɛrɛ kɔni bɛ ale bolo a ka lafasa a ka ni procès kofɔlen na ko min yɛrɛ kɔni cybercriminalité maaw ye u ka journaliste yɛrɛ kɔni ka o hakɛ in d'a ma wa ni procès bɛ kɛ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kunkɔrɔ procès yɛrɛ kɔni ka kɛ procès tilennen ale ni procès dalakɛɲɛni yɛrɛ kɔni ko u b'a laɲini an ka Mali cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni ni journaliste kofɔlen a ka garisɛgɛ a ka nin hakɛ ninnu na maison de la presse maaw bɛ wele mada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u faralen ka to ɲɔgɔn kan wa kɛ i n'a fɔ ko kɔnɔkulu kelen u k'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye liberté fondamentale yɛrɛ kɔni o ka se ka labaara an ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na hakilila jiginna min yɛrɛ kɔni ye journaliste Abderrahmane Keita yɛrɛ kɔni ale bɛ datugu wagati dɔ la o y'a sɔrɔ tile kelen ka kɔn o ɲɛ min yɛrɛ kɔni ye journaliste wɛrɛ ni o ye Chahana Takiou yɛrɛ kɔni a ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw kun ye mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da nin ma kofɔlen kan ni ka taa datugu kaso la nka min yɛrɛ kɔni ye Chahana Takiou yɛrɛ kɔni dama don ale ka procès don yɛrɛ kɔni na nka an y'a ye k'a fɔ ko Abderrahmane Keita yɛrɛ kɔni k'a yirala k'a fɔ ale ka procès yɛrɛ kɔni nana kɛ utukalo tile 17 nata in na san 2026 an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni maaw ye u b'u k'u dogo ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni feere ka sɔrɔ jamana ma yamaruya d'u ma ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni feere ko ko in yɛrɛ kɔni ɲɔ bɛ ka ɲɛ Sikaso région kɔnɔna na fɛnɛ k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnw yɛrɛ kɔni feereli ye sɔngɔ la sɔngɔ min ma fɔ État yɛrɛ kɔni fɛ ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka caya Sikaso région kɔnɔna na ka sanga ni o wale in yɛrɛ kɔni tarata tɛmɛnen juin kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ale bɛ bɔ ni ka kangari gɛlɛnmanba da kɛ communiqué dɔ la communiqué min yɛrɛ
kɔni a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Sikaso sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ko u k'u hakili to u yɛrɛ la u k'u ka jateminɛw caya ko sɔngɔ min yɛrɛ kɔni fɔra tajimafɛnw yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na ko Sikaso sigibaa maaw yɛrɛ kɔni k'u jija wa o sɔngɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni labato u ka tajimafɛn feereli baaraw kɔnɔna na. Sikaso gouverneur ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin wale in kɛ k'u ka dɔn k'a fɔ k'u ka wale in bɛ tilenbaliya kɔnɔna na ko wa u ka dɔn fana k'a fɔ k'u ka wale in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ne ka population yɛrɛ kɔni bila danger ba de kɔnɔna na ka d'a kan u bɛ ka nin tajimafɛn minnu mara u bolo yɛrɛ kɔni a bɛ se ka na ni tasuma mɛnɛ a bɛ se ka na ni fɛn pɛrɛn ye ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don sigidaw la ko nin tiɲɛni nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don jamana ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ na ko yɛrɛ de kɔni na maa min ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka wale min yɛrɛ kɔni kɛ ko wale ɲuman tɛ min yɛrɛ kɔni ye gouverneur ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don tajimafɛn yɛrɛ kɔni feereli yɛrɛ kɔni ma tilenbaliya la Sikaso région kɔnɔna na ka sɔrɔ jamana ma yamaruya d'u ma k'u k'a feere a b'a laɲini maa yɛrɛ kɔni fɛ ko k'u jija u k'u teliya u ka dankari u ka nin wale jugu in na k'o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Sikaso gouverneur yɛrɛ kɔni a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin tajimafɛn feerebagaw yɛrɛ kɔni ma jamana yamaruya di minnu ma u k'a feere ni o ye station service maaw ye ko min yɛrɛ kɔni station service maaw yɛrɛ kɔni k'u k'u jija u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ autorités yɛrɛ kɔni sɔngɔ min yɛrɛ kɔni fɔ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni o k'o sɔngɔ yɛrɛ kɔni labato an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin Sikaso autorité administrative ale ni lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka contrôle yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ Sikaso région kɔnɔna na walasa ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min ye nin wale nin yɛrɛ kɔni ka dankari o lateliya la Sikaso région kɔnɔna na gouverneur ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mun bɛ population ta fanfɛla yɛrɛ kɔni a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Sikaso sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ko a laɲininen don u fɛ n'u bɛ t'u ka tajimafɛn mago ɲɛw yɛrɛ kɔni kɛ u ka taa kɛ station service dɔrɔn na ale ni feere yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni jamana ye yamaruya di o maa yɛrɛ kɔni ma k'u ka tajimafɛn feere ko population ka taa ka tajimafɛn sanni baaraw kɛ yen nɔ ko wa n'u kɔni bisigera maa o maa yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn feere cogo la k'a ye k'a fɔ ko maa kofɔlen bɛ k'a ka tajimafɛn sɔngɔ caya ka sɔrɔ état ma prix min fɔ yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye population ye k'a laɲininen don u fɛ u ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni ma ni ka o kunnafoniya lase u ma min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ale ka kumakuncɛ kuma la ka nin communiqué in kɔnɔna na a bɛ hakilinajigi kɛ ko maa o maa yɛrɛ kɔni e bɛ ka nin wale in yɛrɛ kɔni kɛ i dun b'a dɔn k'i ka wale in tɛ tilennenya kɔnɔna na k'i ka dɔn k'a fɔ ko ni bolo dar'i kan ko sanction bɛ ta ni k'i sɛgɛrɛ i n'a fɔ jamana sariya yɛrɛ kɔni y'a fɔ cogo min ko yɛrɛ de kɔni a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin nin wale kɛbaga ma nin yɛrɛ kɔni ma u ka dankari u ka wale in yɛrɛ kɔni na teliya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni olu b'u seko n'u damayira kɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛ olu ka lakana ka se ka sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko kari tɛmɛnen juin kalo tile 7 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Keɲeba commissariat de police ma olu kɔni opération ba dɔ kɛ Keɲeba localité la opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u y'u bolo da maa naani yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko bolo bɛ da ni maa naani yɛrɛ kɔni kan wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye marifa ale ni marimafɛn dɔw yɛrɛ kɔni u tun bɛ ni maa nin yɛrɛ kɔni bolo k'a sɔrɔ jamana ma yamaruya yɛrɛ kɔni d'u ma u ka nin marimafɛn nin yɛrɛ kɔni mara Keɲeba commissariat de police ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ma girin dɔrɔn ni ka taa ni opération yɛrɛ kɔni kɛ ko ne n'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ maa dɔ yɛrɛ de kɔni y'u wele dugu la ni ka renseignement yɛrɛ kɔni d'u ma ko renseignement yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u sɔrɔla ka wulikajɔw baaraw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka nin opération belebeleba in labɛn ko opération yɛrɛ kɔni kɛra Kerekɔ ale ni Sansato localité yɛrɛ de kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ni nin yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Keɲeba localité de kɔnɔna na ko commissaire ka cɛdenw yɛrɛ kɔni selen ni maa naani nin yɛrɛ kɔni ka yɔrɔw yɛrɛ kɔni na k'u taara wolomali yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ ko wolomali nin yɛrɛ kɔni senfɛ polisiw yɛrɛ kɔni y'u bolo da pistolet automatique kelen yɛrɛ kɔni kan ni o pistolet automatique yɛrɛ kɔni a yiralen don k'a fɔ ko chargeur kelen yɛrɛ kɔni tun b'a la chargeur min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cartouche de calibre 9 mm yɛrɛ kɔni 3 tun b'a kɔnɔ ko fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ polisiw yɛrɛ kɔni y'u bolo da fusil à pompe 2 kan bolodala chargeur 2 wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan n'a yirala k'a fɔ ko chargeur 2 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun falenlen don cartouche yɛrɛ kɔni na ko bolodala muru 2 yɛrɛ kɔni ka hale ni minɛn wɛrɛw yɛrɛ kɔni ni minɛn minnu yɛrɛ kɔni a yiralen don k'a fɔ ko bisigiya bɛ ka kɛ olu yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko walejugukɛlaw yɛrɛ de kɔni ka minɛn don ko wolomali yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni Keɲeba commissariat de police ka cɛdenw k'u bolo da ni fɛn ban de kan ni maa ninnu ka so ko bolodara maa naani minnu ka ni opération yɛrɛ kɔni na ko maa naani nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛna ni k'u di an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma walasa don n'a nataw yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɔfɛ ɲankili min kan ka da ni maa naani nin kan u ka nin wale in na ka se ka o da u ka don n'a nataw la ni yɛrɛ kɔni
Kenyaba commissaire de police ma o y'a yira k'a fɔ k'u tɛna ko in yɛrɛ kɔni ka ɲi ta k'ale u bɛna na continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ nin maa naani na u ka baara jugu nin kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o complice ninnu kan ni k'o bɛɛ kɛ wo yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Kenyaba commissaire de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ye wulemada kɛ ni ka ɲɛsin Kenyaba sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a laɲini don u fɛ n'u bisigara maa o maa yɛrɛ kɔni ka ko kɛta la u ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni wele joona ni ka o kunnafoniya lase olu ma ko min yɛrɛ kɔni ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni ka numéro vert ni o ye 101 yɛrɛ kɔni ko population yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko numéro in yɛrɛ kɔni bɛ u ka bila la walasa n'u bɛ fɛ ka alerte yɛrɛ kɔni di k'u teliya joona ni ka nin numéro kofɔlen yɛrɛ kɔni wele ka se ka o kunnafoniya da lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni tulo kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra jamana kɔnɔdenw bɛ lakana tigilamɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ jamana lakanani baaraw la. Communiqué la min carila tarata tɛmɛnen juin kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali Minico ministre ale b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko k'a daminɛ juin kalo tile 15 nata in na ka taa bila septembre kalo tile 30 nata in na san 2026 ko min yɛrɛ kɔni sanu bɔli ye damada baaraw yɛrɛ kɔni ko o kɔni jɔlen don an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na nin wagati kofɔlen kuntagala la Minico ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'ale ma wuli dɔrɔn ni ka décision yɛrɛ kɔni ta ko ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni nalen an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a ka kan min yɛrɛ kɔni ye sanu bɔli damada la k'o baaraw yɛrɛ kɔni labɛn cogo dɔ la walasa min yɛrɛ kɔni ye damada baarakɛlaw ka olu ka lakana sabati ko o hukumu de la ale kɔni ye décision ta ni ka sanu bɔli damada la k'o baaraw yɛrɛ kɔni jɔ nin wagati kofɔlen kuntagala kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Minico ministre ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin autorité administrative ni coutumière yɛrɛ kɔni ma jamana kunnafonidilaw fo ka taa se damada baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ma a b'a laɲini ni maa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko Minico ministre filɛ ni ka décision min ta ni o de ye ko ka sanu bɔli baaraw yɛrɛ kɔni jɔ damada la k'u jija u ka décision yɛrɛ kɔni labato cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na fo ka taa fɔ wagati kofɔlen kuntagala yɛrɛ kɔni banna wagati min a bɛ hakilinaji kɛ k'a yira k'a fɔ k'a ka décision in ta kun de walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ko min tɛ foyi wɛrɛ tɛ ni yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité y'a yira k'a fɔ k'u kɔni jigi dalen don maaw bɛɛ lajɛlen ka fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sɛmɛ nin décision in na k'u jigi dalen don olu bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ k'u bɛna décision in yɛrɛ kɔni faamuya walasa min yɛrɛ kɔni décision in yɛrɛ kɔni a ka se ka labato jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen la n'o yɛrɛ kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw olu ka lakana yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni seli jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni seli an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juin kalo tile 9 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali conseil supérieur de l'agriculture maaw yɛrɛ kɔni ka tako 16 la maaw yɛrɛ kɔni k'u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ Kuluba palais la ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔlen don an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa de fɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye wa yirala k'a fɔ ko ni maa yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ka baaraw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka boli fɛnba min kan o de ye san 2026 ka don san 2027 kɔnɔna na o campagne agricole yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni daminɛni ko yɛrɛ kɔni ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni babu kun bɛ ka bolo fɛn bɛɛ in de kan ko ni ɲɔgɔn ye kɛra yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka Mali gouvernement membre ye olu kun bɛ yen nɔ fo ka taa se jamana sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen ni ɲɔgɔn ye kɛra in na walasa salo campagne agricole min yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔna na jaabi min sɔrɔla o la ka se ka o bɛɛ lajɛlen don ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ u bɛna stratégie kura min yɛrɛ kɔni bɔ campagne nata in yɛrɛ kɔni na ka kuma o fɛnba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan walasa san 2026 ka don san 2027 kɔnɔna na o campagne agricole yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɛ cogo min ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ wagati min na min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni o ye décision baw yɛrɛ kɔni ta décision minnu yɛrɛ kɔni daga di an ka jamana sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ décision yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa ka se ka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don kosɛbɛ ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni sela ni k'u jukɔrɔma don kosɛbɛ u ka sɛnɛ baaraw kɔnɔna na cogo min sɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɛ ɲina kosɛbɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni ye kɔɔri si yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni ye qualité ɲuman ye ko o kɔni kilogramme yɛrɛ kɔni bɛ feere 60 de la ko min yɛrɛ kɔni ye intrant yɛrɛ kɔni ko engrais min yɛrɛ kɔni ye kilo 50 bɔrɔ yɛrɛ kɔni ye ko kɔni prix yɛrɛ kɔni kɛra 300 de ye ko engrais organique yɛrɛ kɔni ale kɔni 50 kg bɔrɔ yɛrɛ kɔni kɛra 600 ye ko kaba yɛrɛ kɔni si kilogramme yɛrɛ kɔni kɛra 300 ye ko min yɛrɛ kɔni ye biostimulant ovalisé yɛrɛ kɔni ko ale kɔni prix yɛrɛ kɔni kɛra 3,500 yɛrɛ de kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna ni décision yɛrɛ kɔni ta kun de ye walasa ka se ka sɛnɛkɛlaw mago bɛ fɛn minnu yɛrɛ kɔnɔna ka olu prix yɛrɛ kɔni nɔgɔya u
u bolo kosɛbɛ ni samiya na cogo min sɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na. An ka Conseil supérieur de l'agriculture maaw yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na u ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana sɛnɛkɛlaw ma ka da k'a yirala k'a fɔ ko salon sɛnɛ yɛrɛ kɔni campagne ko o ɲɛna kosɛbɛ ka da k'a yirala k'a fɔ ko salon campagne yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Mali yɛrɛ kɔni ye céréale min yɛrɛ kɔni sɛnɛ ko ka ca ni céréale tonne 11,1 ye ko kɔɔri si yɛrɛ kɔni tɔni 433 hali ni dɔɔni bɔya kɔ k'o bɛɛ lajɛlen de sɔrɔla ko min yɛrɛ kɔni ye sogo ye o tɔni 157 ni dɔ bɔya kɔ o de fɛnɛ sɔrɔla ko nɔnɔ tɔni 10,7 ni dɔɔni bɔya kɔ o sɔrɔla fo ka taa se jɛgɛ yɛrɛ kɔni ma k'o tɔni 122 ni kɔ bɔya kɔ k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni sɔrɔla salon campagne yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ kɔni bɛ foli kun bɔ o yɛrɛ de kɔni u bɛn'u cɛsiri walasa ɲinanta yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ salon ta kan. Min y'an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔnɔna y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛ yɛrɛ kɔni ye o ka kɛ fɛn ye an ka Mali jamana kɔnɔna na fɛn bɛ kɛ sababu ye ni ka an ka jamana ka sɔrɔko yiriwa kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔni na sɛnɛ kan ka kɛ baara ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ min kɛ ka dɔ fara o kan ale ni ka jamana ka sɔrɔko tɔ yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ ko komi sɛnɛ yɛrɛ kɔni jɔda b'o la an ka Mali jamana kɔnɔ o la ale bɛn'i cɛsiri a ka se ka nin fɛnba nin bɛɛ lajɛlen kɛ min an ka assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali maaw yɛrɛ kɔni ni o ye APCAM maaw ye olu kɔni ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka da kan ko sanga ani wagati min an ka Mali autorités k'u bɛ décision yɛrɛ kɔni ta décision min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka lafiya yɛrɛ kɔni se sɛnɛkɛlaw ma o décision nin yɛrɛ kɔni na kuma dɔ état yɛrɛ kɔni bɛ décision yɛrɛ kɔni ta ni ka fɛnw yɛrɛ kɔni subventionner sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛ bɛ kɛ dugukolo minnu yɛrɛ kɔni ka jamana autorités b'u cɛsiri kuma bɛɛ ni ka o yɔrɔ ninnu lakana ani autorités bɛ fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka taxes yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ fɛn ninnu yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye olu sɛnɛkɛlaw ye k'u b'an ka Mali autorités fo kosɛbɛ u ka nin décision ta la sanga ani wagati k'olu y'a faamu k'a fɔ ko autorités yɛrɛ kɔni bɛ décision ta décision yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa ka se ka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni ka baara nɔgɔya u bolo n'u ka sɛnɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni da nɔgɔyalen sanga ani wagati. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.